Benin Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka tile fila taama jamana kan ni ko jamanatigi Patrice Talon ye ɲɔgɔn ye bi araba Cotonou dugu kɔnɔ. Macron ka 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 taama kuncɛ alamisa don Guinée Bissau kaw fɛ. Kenya jamanatigi dankan min ye u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye William Ruto ye lɛrɛ kelen kɛ ka kunnafonidilaw ka ɲininkali jaabi jabaranisow kan. A fadenkɛ n ka sɛnɛmatɔ ɲɛmɔgɔba ye Raila Odinga ma sɔn ka ye a barosigi kɛnɛ kan a kelen kɔfɛ k'a senbɔ jamanatigi sigi kalata cɛbɔya la. Tunisie jamana kalata cakɛda ye u ka jamanatigi sigi kalata jaabi kunfɔlɔw di min ye sebagaya di jamanatigi Kais Saied ma 194 ani tɔrɔmɔɲɔn 6 olu de ye kalata tɛnɛndon. Kenya duniya keleya tɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don denmisɛnninw ka hakɛ kunna UNICEF ko Ukraine ni Rusila jamana cɛ kɛlɛ y'a to cakɛda min sigilen don denw ka baloko ɲuman dumuni dilanni kama k'u bɛna tigɛdigɛ fara u ka balofɛnw kan walasa ka se ka baloko dɛsɛ kɔn ka bɔ Kenya jamana denmisɛnninw kan. Afrique du Sud u ka jamanaden ba caman de bɔra tɛnɛndon ka taa u ka jamana pankolo jigiyɔrɔ la Johannesburg ka taa u ka senadonatana musomanw kunbɛn u kɛlen kɔfɛ ka Maroc jamana bugɔ 2-1